Galondi segati ebe tenya welela fala kachideme. Tenya welela galondi segati ebe tenya welela fala kachideme. Tenya welela galondi segati ebe tenya welela fala kachideme. Tenya welela namara shikolo mawe tenya welela fala kachideme. Tenya welela saraka jugu bomori tenya welela. الحمد لله الكائل في محكم تنزيله ادعوني استجيب لكم ثم الصلاة والسلام على خير الانام محمد بن عبد الله وعلى اله طيبين امبادي انتفسر فلا جباو مالكونو مالكو كان كوفو كاولي نيماندو سانغاني واتي او كانيما دليلا امبي على تانو على مينكو اكا قران باكونو كانكا لويلي ابي انجابي كيشيني نما كو نيني الله في اكا كدافع الله سوهرما كا محمد كودو اني اسمو سانومو علي مينكو اكا كوما كان sanumawna ni adama den fatura kaba ikabara nyuman bela jelembe jo fona kera sabaye odoye ni mami ntara ka wolo den nyuman toyiko walma jenyogo nyuma kalande nyuma karamogo nyuma ulubi ala wele minke itogola o hine ani o barka bisro bi wajuli kene kono ambawla doniya ka fo ambe kodivar jamana ka Abidjan islameya demeton jekuluba mimbe jien kono jami'iyatu ansarudin o borofara mimbe Abidjan Nord 1 ani de lada do ubolo ube dugaw don kene sigi ko hini kanyeshi ankaramogo ani ankaramogo denke sanuma ma Muhammadul Madani aleka soma yelemali sankumbe ma fata tamani nyinantai lada timera kaben juin kalo samba fla ani mugani woro alislame jama farala nyogonka ninka kuma dali masafe alqur'ane sanuma kalana dalailul khairati no ikira kansoli jaman kalana akalamba ka ke akalankuna Muhammadul Madani Haidara aleka soma yelemali hukumu kono barayi anundona bismillah kan kofe ma ba welelon fe ankaje ankulu sheria nyon fe ambi antardini fo kada mene tonde mbela noluka bureau et sous section bureau ambu fo ko se dam foti folimina et puis ami section bureau fo ka fédération flafo Fédération 1, Nord 1, et puis Nord 2, à nous, Kanubao, à nous, Bela Jelenfo. En Karamogo, Uchara Keneka, dans Fouti, au Folla, à Edouamke, à la Kamene. À la Kamene, en Karamogoma, à la Kamene, en Yereton de Numon Bela Jelema, Tonen Colontia, en Ben Numae, à la Kambeke Numae. Ami à la Deli. En Karamogo, Mormadani Haidara, un donné à Gawatula. Ana Genyonga doke, ba donko ankara mo me fati tema okan. Olube folon ko fe, amba muso flafo hanu makena soro sida ina Haidara amba fo. Amba muso flanan fo. Lo esa sida Amina mimi Haidara amba fo abe déplacement la alaka nyuma se kana toroya. Olambi sherifla befo olu togola ka fole labani ankara mogoy asir Sherif Ousmane Madani Haidara ale mangutu bana folila anteze ka fuifo mi mafo anye ama mime karamogo ya befo anye hale kunfu nya befo hal demsen tamba bali abado ko ankaramogo jonie amba fo aka ngani anyumawla ama jama faranyo ngani fosie kuma lonte kufla jogo nyuma ani ngani anyuma ay jama faranyo kanu yala kan yere bekewe balma ke bin grefe no fédération Abidjan Nord 2 siso amba fo kaga jama bele jelenfo nuye aunga jama de frale nyogon kan fédération Abidjan Nord 1 2 amba dile ala fe ani fédération to munu na far ankan section to munu na far ankan sous section munu na far ankan ala kanu besara hedala kuma chama ta anfe ambe folle ke ka do nyini ambe na baga bela jelenfo ambe folle damina nga fédération fla président naka biro kono mago olumi yeni kene labe ambo fo ka wali nyimando ya rabbi ala ka ke baraji la ka ke hina se tabaga bela jilema ko fa manga karamago fo karamago bora ka do mi kala ya rabbi ala ka hina se tabaga ma qur'anu korale umbe la nyana maina ka ye la yere labawnya ala me ka do akoi ko fa nga amanga karamago fo a Sherif Ousmane Madani Haidara ale min kera ni sababu ye
an b'a fo k'a waleɲuman dɔn Sijani kɛnɛ lafiya Ala k'a d'a ma an b'a kalifa Ala min tɛ kalifa tiɲɛ a bɛ Mali min na ya Rabi Ala ka Mali suma ya Rabi Ala ka bɛn sabati Ala ka kɛlɛw ban Ala ka kibaru ɲuman d'an tulo la o kɔfɛ an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo cɛ fara muso kan Ala ka bɛɛ sara ni hɛrɛ ye Mamadul Madani Haidara a kama ya Rabi Ala ka hinɛ an ka su bɛɛ la kɔrɔ ni kɔrɔlen bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnya ne yɛrɛ furucɛ n'o ye Alayi Tayiru Tesuge ye an b'a ka san yɛlɛma kalo de la salo a banna nin kalo de la tile 15 an b'o san yɛlɛma de la ya Rabi Madani Haidara kama ya Rabi Ala ka hinɛ n furucɛ la ani silamɛ su bɛɛ lajɛlen Ala mɛn ka duwawu ko ye Ala ka u kɔ ja ya Rabi Ala ka denw ko kɔ ye Ala ka denbaya Ala ka na fitina Ala k'an sabati an ka président foli bɛɛ kɛ ka ban n'o ye président Ɲare fédération 2 Abidjan Nord 1 Abidjan Nord 2 an y'a kanu ka fara ɲɔgɔn kan ka nin baara ninnu kɛ ɲɔgɔn fɛ sabu yanni fédération bɛ tilan an tun b'a kɛra ɲɔgɔn fɛ ka kɔrɔ donc an y'o wele o fana y'o ka programme kɛ ka bɛn a ma o de la an farala ɲɔgɔn kan bi ka duwawu kɛ ka ɲɛsin an karamɔgɔ ma n'o ye Mohamed Madani ye ka duwawu ɲɛsin an ka banbagatɔw bɛɛ lajɛlen ma tila ka duwawu kɛ an yɛrɛ ye an bɛ se ka laban cogo min na nin tɔn nin kɔnɔ hakilila baara laɲini de b'o ye sabu saya ye wajibi ye tabagaw Ala ka hinɛ o la Ala ka yafa o ma an yɛrɛ ka layidu Ala ka dafa an bolo an nana hɛrɛ la cogo min na Ala ka bɛɛ lajɛlen ɲuman segin an b'a ɲini Alahu Taala fɛ san wɛrɛ ta Ala k'o yira an na an b'a ɲini Alahu Taala fɛ jamana Ala k'a suma an karamɔgɔ Ala k'a kɔlɔsi an bɛ Ala fo ka Ala waleɲuman dɔn ka tila ka nabaga bɛɛ lajɛlen fo an ka sigi sababu ɲuman Seydi Serif Usman Madani Haidara an bɛ kow ban kɛnɛ kɔnɔ an bɛ tasibila kɛnɛ kɔnɔ an bɛ an yɛrɛw ka kɛnɛ kɔnɔ cɛ minnu y'an kɔn baara la an bɛ olu ka kɛnɛ kɔnɔ sɔɔni an yɛrɛ bɛ kɔ dɔn ka fara ninnu kan an bɛ o kɛnɛ kɔnɔ o la kuma foyi tɛ anw bolo tasibila kɔ parce que mɔgɔw bɛ yan min ka di Ala ye ka tɛmɛ anw kan mɔgɔw dalen bɛ yan u ka surun Ala la ka tɛmɛ anw kan mais foyi ma o da u ka don sera an minnu fana bɛ yen nɔ don sebaliya kɔ o la an bɛ foli se min ye nin sababu ye a Seydi Serif Usman Madani Haidara Sijan kɛnɛya labanko ɲuman Ala k'a da n'a ma tabaga kɔrɔ a kura an bɛ min dɔn an tɛ min dɔn musoba minnu bɛ yan ani cɛba minnu bɛ yan an bɛ minnu dɔn an tɛ minnu dɔn Ala b'o bɛɛ dɔn min y'a kɔndali la Ala ka hinɛ se o bɛɛ lajɛlen ma an minnu bɛna taa o sɔrɔ an bɛ taa don min na Ala ka kɛ an ni Alahu Taala cɛ ka di Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen ye nin organisation sababu an b'o fo k'aw waleɲuman dɔn k'aw barika da fédération 2 ka se fédération tɔw ma ka fara section ni sous-section ani an ka karamɔgɔw u du national ni fédération ni section ni sous-section ani tɔnden bɛɛ lajɛlen ani an ka musobaw kan an b'o bɛɛ fo ka yafa ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ waati janyana an bɛ kuma surunya ka foli se an ka bureau national tɔgɔ la an ye Sakɔ Adama Sanogo ye Di Sakɔ an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn an yɛrɛ bɛ bureau national réunion na an ko taa bali fiyewu an bɛna an sen jɔ an ka sɔrɔ ka taa fara o kan o de an se an bɛ yafa ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ alhamdulillahi rabbil alamin an karamɔgɔ ale ye dakurunya 2 laseli kɛ fata tamani yɛrɛ kan Muhammadul Madani an ka jɛ an k'o sira ɲɔgɔn fɛ n delila ka f'i ɲɛna a Seydi Serif Usman Haidara n ko mɔgɔ de bɛ Haidara dɔn mɔgɔ min bɛ se ko dɔ la a y'a to ye belebele de bɛ Haidara dɔn minnu bɛ se ka tiɲɛni kɛ karamɔgɔ kama o y'a dabila o bɛ karamɔgɔ valeur dɔn anw dɔn kɔni an tɛ se ka dɔ fɔ Haidara la an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka sini kɛnɛya d'a ma ba Sisa den ni Bamadani den k'a to Bangoni la Maliba la Bamakɔ kɔnɔ a ye wele de da kuranna kɔnɔ hadisa kɔnɔ ko n'i ma faamu ɲininka n b'i kunnafoni a Seydi Serif Usman Haidara o wele da filibiga wala amsal dugu fitini fara duguba kan o de ya anw fara ɲɔgɔn kan k'an sigi yan bi sɔgɔmada in na ka bɛn le 14 ma 6 mai 2026 a ka wuli ka jɔ a ka cɛsiri a ka yɛrɛdi a ka kari o de y'an sigi yan o tuma a bɛ wajibi an yɛrɛ kan
an fana k'an yɛrɛ di nin tɔn in ma a bɛ wajibi an yɛrɛ kan an fana k'an yɛrɛ di nin tɔn in baara kɛlen ma wa su fara tile kan a b'a kɛ jɔnni ye e yɛrɛ don jumɛn kama an sigira bi don min kama n'a fila bi sigi kun Muhamadu Madani fa Haidara a ka don a san yɛlɛma kɛnɛ an bɛ o san yɛlɛma don de la bi n bɛ ɲininka mun ye Muhamadu Madani jɛ ɲɛnamaya kɔnɔ adamadenw kan ka waso ni fɛn minnu ye yala mun y'a jɛ san 27 ni ma fili a ye diɲɛ to an bolo k'a to setigiya la fa a bɛ jɔnni bolo i n'a fɔ Muhamadu Madani fa Haidara bonya sira kan karama sira kan ala ka dugukolo kan farafinna bi fa a bɛ jɔnni bolo i n'a fɔ ko ale saya nin bɛɛ la i ma se k'o to ye n ko a fa de ye dɔgɔtɔrɔso tigi ye ni mɔgɔw banana o bɛ taa furakɛ dɔgɔtɔrɔso na a fa ye o tigi ye nin bɛɛ la saya i ma to ye Allahu akbar ala le ka bon a y'a kale de ko ni fɛn o fɛn bɛ yen wallahi n bɛ a bɛɛ lataga lahara kullu nafsin za'iqatul maut a ni fɛn o fɛn bɛ yen a cɛla musola jinana adamadenw na tɛ kelen to ye kullu man alayhi fani wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram wa ni ala ka masaya tɛ foyi tɛ to ye walima min kɛra na ala kama o de bɛ to sen na fo ka taa kiyama Muhamadu Madani fa Haidara 2012 ka sɔrɔ mun to a yɛrɛ la Allahu akbar ka sɔrɔ mun to a fari la ma kɛnɛ funangali ma kɛnɛ ko a ye sɔrɔ mun bɔ a la a ser'o bɛɛ yan ko ala ka jɔnw sigilen don ka ne kɔnɔ n'a fɔra ko ne dɛsɛra n bɛ taa mun fɔ mun kɛ o y'an karamɔgɔ den de y'a denkɛ fɔlɔ o ye patron den de y'a denkɛ fɔlɔ n ko o de ye dɔgɔtɔrɔsigi den dɔgɔtɔrɔsotigi den de ye wa n ko teleso tigi den don mun ye e jɛ mun ye e dɛsɛ ka na ne kɛnɛ kan ko mun b'i bolo kuranɛ bɛ o de fɔ a ko tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wala kun ma kasabtum wala tasalna amma kanu ya'malun man don temeno o temena fa tarajda ay min ke ababulu o ye fade nene e barambato a desele a degune ko ay sura mun bola mo bo sigilembe ngada kuma mo fe e fa e suna ko ke jamana binnan be fabulu akalla sigi dumbe na ko mi wajena naye fa nimbe ni bunya be kono ki to bana dilanga e sona ga soro mboyire la kana kuma on fe la ansaro muye e balika si anga kene kono afora ko réunion be assemblée be muye e balika si akele kono afora ko section réunion be muye e balika si akele kono kana fa ko ne kamande ay non ne ka fili kama ne ka nyemgoya kama ni wode e ba ala ka diine kalila o e labe be ta min fo alay a ceji men be an kelente e cela kelente e musula min wara nyongon kalama e baya keto eli man yani e famu ne e nana yerema ne fara nana yerema ay nyongon sura ala ka barade kono kana ne ga kewale file ko be banto barama kana ne ga jugo do file ko be na banto nga jekulu bara doma ko ne kama kana so ake ala kama ala mi yeda ala mi fa ala mbi ni ga ke kitala ake wala kama ne ye gatoyi ele kemalu lillah dafa le ala tadi jonte dafa ne jon file e ala be bola ngame nyenjo ala la e nyenjo bamande ani dina e nyenjo basita dina adenga wona ade muso fule wallahi ko be nyefa
Muhammad Rifa Hadira abora anana kuma on de fe wodo fa nana sigi ambe nyefe ay dafuriyen fula fo ay lutusili ta ka julita adala nakla abdanga o yasire ako wallahi ayre ba do ko ni de funa ngani nga kuma chugoye ko ndigu nendu ni yaw karamu ko di ni ya karamu ko ni ya patronde amune baya ke kunu eti yanga barafu ila kumuna kitabu do dilay ma ko kisilawa yala ekinisien duna alijina kono ko kisila ngo ngambe fadima fami ko bamako kono ale wolu laye amuna bam go bamunina ako ne wolo ne biche ako ni mo ko sor lab mo ko kono neni mo ko do jera ka wala jugu do ke min de saka lakale ako natigi en sutura ala kane sutura ngambe wo fadima o fa ko to ndo sigi lendo ndi sika wo donje mina kuma o fe hal na be ben sayama ne ko tonde mu e bali ningaldo ngomunye e dese kotma ne de saradi bagaywa president be saradi wa karamogale saradi wa ballo ala de binay sara akala kama ale ta temena aye mi ke ko babulu o labe nyimbe awon yere bulu kale ka don kono ngo labe nyimbe awon yere bulu amun be balula jananta donche ni kelen tasi kelen no dere ziyara chi adalulu on date seuma nakila an karama wati mun daluka kama ko be bitala dere ngo kama ko be bitala kama ko bala dere ala ga hakli madama kone bizi yara ane ziyara to tekile wallahi hatakile yim go yiyang kabako bala ambal bange do anga to ndendu ala ka hinala ala ka yafama san 2015 kanto kala kenega ale willa atibida yindi ko don kama musukumba bulu musumi asoro sira kumanyi atara musola bi aya dia tigima ka yafanyini kamele ya tura kelela tefana ya falama o kamele nde alele karu fa anga mo la sura anana gare ya kwa bika ankuno biziri arsil majid ka karu fa mo wala malla karu kura yana de sufere ka buli kanna joyan ko o bika ankuno ya biso ko madayina wallahi ziyara yake ngalo de lahara ni ye mimme suda kana siga wo yibuli bale malama ga labe ni membe e bulode anga segiso anga dukono anga segiso anga kabila kono anga segiso anga je kono ayere ni nyungo cha mumbe mo nganga dila wode be yandale no yade amugo joli nana salonya kana ziyara ke fana ado mayan sorobi ngona wati sira wotara o ala yeso ka do fara esika baye bi soro e mun labbe nga sini kono nabillahi isa wodefo ako jeek le sabade ako kunu wotemena ka ba dilatu ko tala na nyene bulu falillahi alhamdu ako wana chinandu o ko dilatu ko tala ko lahara ina alaga kitsa watle fulana bide o biko na yego soro kwa nga njija bitala nga tunondo nyini adon sabana yasini sete danfen doye ka fo mina ni kasini woda luluti wa wofa ngatikiti wa american te wa zabunti ka fo sini mina ni ke asebe yasebe mo ngulu wuti ambaye na alafe anfa ankara mo ala ka hina ala ala mu fala ako ala kalela amana abna unyininga kira kira manton na la harado ala ko abna unyininga ne kira bla kan nanga kuma manton munu fe kurna dila manton munu ma no de o kewale
cɛkɔrɔba min denmuso filɛ yala n ka ci sera a ma wa n kalla ma yala n b'a ɲininka fa warabbika lanasalunahum amma kanu ajmain n kalla n b'a ɲininka a ye min kɛ lahara don n b'a ɲininka fa ye min kɛ fa bɛ ko nɛɛma kɔnɔ bi anw nana an sigi yan an ka segin so ne ni e cɛ mun bɛ yen ala dun ko lahara mɔgɔ si tɛ kisi ka don a ka nɛɛma kɔnɔ illa man atahullah bi qalbil salim ko ni mɔgɔ min nana dusukun jɛlenya la hasidiya dusu kisɛ kelen tɛ yen e dusukun na n'o tɛ ala tɛ yafa i ma ayi hal ansar ala hadirina wala hadirati mun bɛ yen mun ma se ka dilan mun bɛ yen mun kan ka dilan ni saya ye ne sɔrɔ bi walima saya ye e sɔrɔ bi e dalen b'a la ko e bɛ kisi wa an balimakɛ dɔ bɛ yen ni rɔya minɛna ka bɔ Burukina de ye Bani Israel tɛ Magan tɛ Mandina tɛ kamalen o fila ye teriman de ye an k'a dɔn sigi ka gɛlɛ wallahi min b'a gɛlɛya min bɛ ne ni e cɛ don ala ta ka nɔgɔ kamalen ton baara sira kan ale bɛ taa to min a bɛ k'o de bɔ ka n'a feere k'a ka cotisation sara a n'a terikɛ de bɔra sɔgɔma a ma sara a furumuso ye k'o taara ala ka latigɛ kɔnɔ wagati dafalen don a yɛlɛla tomisun sanfɛ a bɛnna a ma bɔ a la o taara sutura kelen tile 3 kɔfɛ a nana a terikɛ ma a ko taa kuma muso fɛ a ko nin jɛ ye tiɲɛ de ye wa Haidara min fɔ wulibali don ko mɛ fɛn kelen pe le bɛ yen ale ye min jɛ a terikɛ ko a ma ko ye jumɛn ye a ko ne bɔtɔ sɔgɔma ma sara n furumuso ye n ko n bɛ taa kungo kɔnɔ ala ko mun na o dakuri ye ma se ka o de jaabi fɔlɔ mɛ ma tɔɔrɔ wɛrɛ ye la hawla wala quwwata a ko ne bɔtɔ sɔgɔma man sara n furumuso ye n ko n bɛ taa kungo kɔnɔ bon o de ɲininkali bɛ ko mun na de o kɛra mun na o pourquoi ne ma se ka o de jaabi la hawla wala quwwata ni ye muso ni cɛ de ye ala ansar bayna al ansar kayfa halikum akalla halabi tuguti ni ye muso na cɛ de ye ansar na ansar cɛ lahalaji min bɛ yen e dambe ka baya la mɛ min bɛ e kunna ka ɲɛsin ne ma e na ala cɛ est-ce que ɲuman don an bɛ du kelen kɔnɔ e bɛ seli ne bɛ seli silamɛ ne silamɛ mun bɛ e kunna ka ɲɛsin ne ma ni ye cɛ n'a muso de ye dɔrɔn de lahara a ka kungo gɛlɛyalen de dɔ wɛrɛ tɛ dakuru ɲɛ kelen ala ko mun na e bɔtɔ sɔgɔma i ma e sara ye furumuso ye ko n bɛ taa kungo kɔnɔ mun na o jaabi ma sɔrɔ cɛ bolo a ko a terikɛ ma n bɛ min ɲini fɛ taa yafa ɲini n terikɛ fɛ muso fɛ taa yafa ɲini muso fɛ n'aw tɛ ma tɔɔrɔ fɛ ye mɛ ne ɲininkali dakuru ɲɛ kelen ma se ka o de jaabi mun na e bankun ne la e tɛ fɛ ka ne ye mun na e bɛ seli ne bɛ seli e bɛ su ne bɛ su ne ka mun bɛ se e ma ala an ka sira ala ɲɛ i tago yau an ka sira don ye turu jagona fi ilallah an bɛ segin don min na ka taa ala ma an ka sira o don ye an ka sira don ye don min bɛ an ka denbayaw bila an kɔfɛ ka na an bila yan don min na an ka sira o silamɛw mu'miniw an ka kɛlɛ b'a ni ɲɔgɔn cɛ kira y'a haramuya a ko a tɛ daga silamɛ ni silamɛ a tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ tile 3 kɔfɛ n'a kɛra karamɔgɔ bɛ yan ko a tɛ diɲɛ n'a ye tile 3 kɔfɛ adamadenya la mɔgɔya la degun bɛ yen ne ala b'o dɔn mɛ tile 3 kɔfɛ n'a ma yafa ɲɔgɔn ma ko n tɛ yafa o ma ala ka limaniya d'a ma kɔnɛ an ka siran ala ɲɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma yafa ye terikɛ ma yafa ye balimakɛ ma yafa ye ɲɛmɔgɔ ma yafa ye karamɔgɔ ma yafa ye sigiɲɔgɔn ma kuma ye balimakɛ fɛ kɛlɛ ban yanni saya ka s'i ma
an b'a ɲini ala fɛ ala ka yafa an fa ma ne mano ne hande fa hadara ye fona gani donitigi fona gani jugotigi fona gani norman damiti man ne fa hadara fa min ne afa ko amma dakurunye kelen ako nin den ya amane soso duga dendo dakurunye kelen wallahi nin dakurunye ni ya bla bajila abeke dino no yi asayide sirman hadara ako duga dendo o anga afana ka duga de bana kele yale akwa fama we mi fa yi baba keto ka fora do dama ko akata ako baba ndegune ndo wa masika fora inta subhanallah aywa ne dogonu nin koro ayre ka sege sukuno ni yanga fodoro kumangandi fura kise tato ako ne degune no amasika ta sigara gele ala aw me wodda kuriya aya siga wolo bama ako ya fama wallahi e sosolite nere le degule na taribe ne toro wo kamane nyamata baba ya fama ayo de fo katalla hara momne ndir fadra duga dum ka ambassadeur don tu ka don tigi famu tu ka famu tigi ayo ni nde fo kadia afama go ni fa nana aya fo ko ka ya fama ni ne deni faje ni de lahara tatigo nyemu ni ko mo cedu nambe fengele no fe nambe kele no fe kala nenni karam ko cedu mun kanga ke anga mun labbi anga don lahara alati mo ko don mo ko manna ni may alati mo ko sire ko ni ne ga manna ko ne alati don har abu bayre man don ne ra man don ebe kaljem ne ma do e jantu yer la ka ketala ebe mi fo e jantu ala musa de kesu ayu defo ako la haradu wajje nyuta mu waye mu min te ajjati aka fotala musa de kesu ako la haradu mu wate wo kanu nyuye mu wate wo je nyuye mu mi sokoma na willa aye mi fo a hakli tala akola akono sokoma aye mi fo abe fara nyonga wala fi asebe kabla est-ce que nimbe be ala tama yala yemi fo est-ce que abe na ala tama o akon filibe mina wo do sifa ko be sika ya fadeli karbo hadira mo ngabo ni abora yende lakana aya ansar ay hala ansar al hadirina wal hadirati jamun be ya muso mun be ya mimba ankisi la hara o de ya fay na mo ko be ala ka ya fala wada anga ya fa nyuma anga sira alanye anga sira saya sikaranye anga sira kaburu kuron dalinye ala ya kala ko mbina awjo awkilen nekele wa in minkun illa warduha awla dote la harami be sira tutige e kilen ne ala kilen bi jombe yininga wa kana tal rabbika hataman maqdiya wa karafi min latiga lakaba mbe yininga e bankun kar salamuna jabe jimbe e bulo kway muge anu ya fa ko fasa ala ahli zikri in kuntum la ta'lamuna wa yininga ke mami famu amu mo ko nyongo wele munani kera ndela ka ni fo kamelendo ala yese no yayi aye muso furu sandura ne muso mambe nte dugun ndongwa akara dugu munanta don chere nta to do sanduru de nani babulo ane muso mambe akelende de adogonu teye akorate muso yin ku kadimi yedu kono ko yin flade kelengara faye kelengara koroye sa koroje ata muso fe o kama du dembe bana muso la hasalu ahli zikri in kuntum la ta'lamuna imami famu e balma cela wallahi an farla nyon kan ko ambe ala ka dine tim a o kuno nana ni ne filila ikanga ne gwele kay nyinga yini ke kada kunji ben kana kuma nyuko mo won ko fe ngo kana kuma dafen do ko fe mo nyugo ko fe wo haramu ye ala yo haramu ya qur'an ko kone e janto ala ko sebe ne min nana yema ko kasabeta
ko ne tɛ jifa sogo dunna ye balimakɛ yɔrɔ ma jiɲa bɔ n kɛrɛfɛ wo mɔgɔ nan ni e ma dɔ kɔrɔfɔli ye a fɔ a tigi ɲɛna ko e yɔrɔ ma jiɲa ka bɔ ne kɛrɛfɛ ne tɛ jifa sogo dunna ye jango adamaden ne ɲɔgɔnna sogo dunni fasawla ahli zikri in kuntum la ta'lamun an ka ɲininkali kɛ an ka ɲɔgɔn ɲininka kamelen a banna muso la a sera yɔrɔ la komi wagati tɛ yen a ko a muso ma n y'a fere masa sini sɔgɔma kɔni i b'i minɛ cɛ bɛ taa muso ko nin bɛ kɔfɛ n bɛ taa min n bɛ taga n den to jɔn bolo a ko e ma sɔn ka to ne bolo i bɛ denw to mɔgɔw bolo n ye min ɲini e fɛ n ko a to n ta la n kɔrɔkɛ de ye nin ye n baden de ye nin ye yala n'i ma nin bonya ne ni e sigi tɛ yen n y'a fere ma taga fasawla ahli zikri in kuntum la ta'lamun ɲininkali kɛ tɛ misi dɔn wo don de la fɔra muso ye seliji ta ka arakan fila seli a ko ala min bɛ ne ni cɛ kɔrɔkɛ cɛ e ala b'a dɔn ni ne de ye tuɲanikɛla ye ala ci n bange su in na wa ni ne de ye nkalontigɛla ala ci n bange su in na n bɛ fɛ k'a to n ka furu kɔnɔ la hawla wala quwwata ni nɔgɔra de i bɛ dɛsɛ n'aw tɛ n'i kumana ala fɛ bɛɛ ɲinɛli kɛ wa nuni wallahi a bɛ jaabi o don de la a y'a sɔrɔ sosi bɛ kɔrɔmuso de fɛ patron dalen a ɲinana fɛn dɔ de kɔ wa ala ka latigɛli sera sa a taara sɔrɔ a dɔgɔmuso fɛ yen kɔɲɔmuso fɛ yen ala ka latigɛ dafalen a kɔrɔcɛ n'a muso dan bɛ a ka dilan kan ale sigala a ye tɔrɔsi minɛ ka filɛ tiɲɛ don a tilala ka lajɛ tiɲɛ don a sigira a nana se kɔnɔ a ko musokɔrɔba ma n b'i ma ni ala ye mun bɛ e ni ne kɔrɔkɛ cɛ mun na aw tɛ bɛn a ko a kun ne y'a fɔ ala ye ka ban ala bɛna a tiɲɛ bange e ye a jɛɲɛna walima a surunyana mɛ ne da t'a fɔ e ye n tɛ don ne baden cɛ la hawla wala quwwata muso ko a ma n tɛ dɔn ne nɛn tɛ don e ne sinji cɛ nka min y'a ɲɛfɔ ala ye ala bɛna tiɲɛ bange e ye a don ka jɛɲa walima a ka surunya fasawla ahli zikri in kuntum la ta'lamun wallahi a bɛɛ tɛ kɛlɛ ko ye ɲininkali kɛ mun ne kama karisa bɛ ta munna cɛ susurula sisan k'a muso deli ko ala kama n b'a ɲini e fɛ a ɲɛfɔ a ko ne y'a ɲɛfɔ kabakolotigi ye wa min bɛ kiiti tigɛ ni ladiriya ye n y'a fɔ a ye wa n tɛna fɛn fɔ e ye cɛ ko wallahi ko n y'a ye n ye min ye nin de kama ja a tɛ bɛn wa a ko wallahi nin don a kɛlɛcogo filɛ sisan cɛ banna muso la a bɛ fɛ k'a furu sa ka taa mɛ a kun ye jumɛn ye a bannen don jɛnɛya de ma ko ne kɛra e ta ye n furula ka ban n tɛ jɛnɛya kɛ o kama a furu bɛ fɛ ka sa fasawla ahli zikri bon e tɛ ni karisa tɛ bɛn mun na ɲɛmɔgɔ de a tɛ bɛn mun na e bɛ sɔn ka kuma ɲɛmɔgɔ kɔfɛ o tuma e de ma wote ka sigi wa mun na e b'a kɔrɔfɔ mun na e bɛ jama muruti ka bɔ ɲɛmɔgɔ kɔfɛ ni dalilu jumɛn ye ni contexte jumɛn ye ni faamu jumɛn ye e ma siran ala ɲɛ e ma siran Haidara ka sɛgɛn ɲɛ sanjoli karamɔgɔ jɛnna n'a ye ko ne ka fɔ n jɛnna n'a ye a ko don min n'a ye Haidara sogo ye ɲamasunga don min na dɛ o don la a ye da Haidara la n t'a dabila n bɛ saya ta yala wa Haidara e ma miiri Haidara ma e ma miiri Haidara ka sɛgɛn ma e ma miiri a ka ɲaani ma e ma miiri a ka tɔɔrɔ ma hali sini sɔgɔma a bɛ ka nɛnɛ reso kan e ma se ka miiri nin bɛɛ ma karamɔgɔ ye nin tɔn in labɛn sɛgɛn kɔnɔ ɲaani kɔnɔ e n balimakɛ e de taara sigi gɛrɛli la ka mɔgɔ dɔw muruti ka bɔ a la wa e ni Haidara bɛna ɲɔgɔn ye dɛrɛ a bɛna jɔ o ala y'o de fɔ warabik n kalla wallahi mana a ko siga tɛ min na kɔni n bɛna aw ɲininka a bɛɛ a mɛ kanu ya'malun n tɛ cɛ to ye n tɛ muso to ye a ye fɛn o fɛn kɛ lahara don n bɛna aw bɛɛ kelen kelen jɔ k'aw ɲininka muso furu satɔ filɛ ni cɛ kun ye ɲininkali kɛ ko mun na e ni kɔrɔkɛ tɛ bɛn so kɔnɔ a sigi a kun t'a ɲɛfɔ wa
asira fursama d'accord way musay ko taw makaya nda du yere do nene yere takku jume famun durande masika nyongota kala kumbe me Qur'an kalan caman bi laban o de la sisan n'o ti dɔwɛrɛ ye an karamɔgɔ ala ko waskuru fi kitabi mariyama n b'a dɔn o ti yɔrɔ na yan mais kurannaw bi ɲɔgɔn ko fɔ mariyama ka kuma ko a ka hakili to mariyama la nabila isa bamuso n'o ye mariyama ye mariyama min n'o ye imurana den ala ko allati ahsanati farjaha fanafaqna fihi min ruhina wa saddaqati bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanati min al-qanitin. Allah subhanahu wa ta'ala ko Maryama mi imurana den ko muna ne Maryama ko fo awye munango aka hakli jigi Maryama ka ko folla kitabu kono ko ti dore de ko Maryama minye aka taka fi bolo lata aka taka fi bolo ko Maryama ye muso baye mi Maryama ka muso baya fo aw nyena muna ko sabna Maryama ya aka taka fi bolo lata o kelena akataka bolo latangani kama Allah subhanahu wa ta'ala aka meleke babla kana shelike akataka fu bolo la ko ke fenye ni ne ruhillahi ala kanni no benan nabila Isa bi anti feka wajiri kaka suna kuma bawo ba kono ako Maryama fana ye mai mami sona ka amaka kuma kan chintriya amma ilaydu min dama ka kuma min foye ka ladili min foye ka ke miye aka teme sira minga ko Maryama ye o tientiriya amma o fo nyon ko ya fiu ko manga imamu ye kuma ke chugo ya mina ko ama dawma de alay gafe min dama ko mi qur'ana dilama chugo ya mina afana ma o soso fiu akuma kan be aya be tientiriya wa e barake nay ako Maryama fana kela mgoye wa kanati min al-qanitin Maryama make namaratoy Maryama make tiesoso bagay Maryama make amma soso bagay Maryama make sigi nyon toro bagay Maryama kela maye mami ye muso tlili mbay Maryama tlila Maryama tinti namaratoy wala ambi mi fam badu ngena anga ayaw billaban na kuma chamana sayyidatu Mimi Haidara aka suna tigela ayala bani kelawi ba an fe bifana ayala bani kelawi wala an bamso yana anga wuli ka boya ayin nganyo shi ka duoke hanna ba ka dajkoro angara mo no asidi Sherif Sumana Mana Haidara ana kademe ana kajema kulube alhamdulillahi rabbil alamin an karamɔgɔw u ye kuranɛ dugawu kalan ka dalailul kairati dugawu kalan ko bɛɛ lajɛlen kɛ hinɛ ɲini ye ka se funankɛ sanuma ma an ka jɛ an k'olu seereya ɲɔgɔn fɛ bismillahir rahmanir rahim allahumma ishrah bi salati alayhi sudurana wa yassir biha umurana wa farij biha humumana wa khshif biha umumana واغفر بها ذنوبنا وقد بها ديوننا وأصلح بها أحوالنا وبلغ بها أمالنا وتقبل بها توبتنا واغسل بها حوبتنا وانصر بها حجتنا وطهر بها ألسنتنا وانش بها وحشتنا وارحم بها غربتنا وجعلها نورا بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ومن تحتنا وفي حياتنا وموتنا وفي قبورنا وحشرنا ونشرنا وظلا يوم القيامة لا أوصينا وتكل بها يا رب موازين حسناتنا
وأتم بركاتها علينا. أتانا لك نبينا وسيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم ونحن آمنون مطمئنون فرحون مستبشرون ولا تفرق بيننا وبينه حتى تدخلنا مدخله وتغوينا إلى جواره الكريم مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم إن آمنا به صلى الله عليه وسلم ولم نراه ومتينا اللهم في دارين برؤيته وثبت قلوبنا على محبته واستعملنا على سنته زيادة عملنا واختم بسعادة أجلنا. هذا جلنا ظاهر بين يديك وحالنا لا يخفى عليك. أمرتنا فتركنا ونهيتنا فارتكبنا ولا يساؤنا إلا عفوك فاعف عنا يا خير معمول واكرم مسعول إنك عفو كريم رؤوف رحيم يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. الحمد لله رب العالمين. اللهم يا من لطفت بخلق السماوات والأرض ولطفت بالأجنة في بطون أمهاتها قلته بنا في قضائك وقدرك لطفا يليق بكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر بفضلك سلطاننا وأهلك الكفرة أعداءنا وآمنا في أوطاننا وولي أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا وارفع مقتا وغضبكنا ولا تسلط لنا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا يا رب العالمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلت أو ريب أو شك أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إجهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الألحان. فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا وارزقنا فضل من قرأه وحبينا نطه على الأعضاء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان. اللهم هب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان. اللهم ربنا هب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان. ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان. بالنون نورا وبالواو وصلا وبالحاء هدايا وباللام الألف لقاء وبالياء يسرا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأنا ونور ما تلونا إلى روح سيدنا محمد عليه السلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأرواح أمهاتنا وأرواح إخواننا وأرواح أصدقائنا وأرواح أساتذتنا وأرواح مشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى أرواح جميع أصحاب الخيرات المؤمنين والمؤمنات
اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. أسمع سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم 201 وهي هذه: اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على أحمد، اللهم صل على حامد، اللهم صل على محمود، اللهم صل على أهيد، اللهم صل على وحيد، اللهم صل على ماهر، اللهم صل على هاسر، اللهم صل على آكب، اللهم صل على طه، اللهم صل على ياسين، اللهم صل على طاهر، اللهم صل على مطهر، اللهم صل على طيب، اللهم صل على سيد، اللهم صل على رسول، اللهم صل على نبي، اللهم صل على رسول رحمة، اللهم صل على قيم، اللهم صل على جامع، اللهم صل على مختفر، اللهم صل على مكافا، اللهم صل على رسول الملاهم، اللهم صل على رسول الراحة، اللهم صل على كامل، اللهم صل على كليل، اللهم صل على مدثر، اللهم صل على مزمل، اللهم صل على عبد الله، اللهم صل على حبيب الله، اللهم صل على صفي الله، اللهم صل على نبي الله، اللهم صل على كليم الله، اللهم صل على خاتم الانبياء، اللهم صل على طيب الخليل، اللهم صل على طيب البراق، اللهم صل على طيب الخاتم، اللهم صل على طيب العلامة، اللهم صل على طيب البرهان، اللهم صل على طيب البيان، اللهم صل على فصيح اللسان، اللهم صل على مطهر الجنان، اللهم صل على الرؤوف الرحيم، اللهم صل على أذن خير، اللهم صل على سيد الإسلام، اللهم صل على سيد الكونين، اللهم صل على عين النعيم، اللهم صل على عين الإيذي، اللهم صل على سعد الله، اللهم صل على سعد الخلق، اللهم صل على كتيب الأمم، اللهم صل على علم الهدى، اللهم صل على كيس القرب، اللهم صل على رفيع الرتب، اللهم صل على عيد العرب، اللهم صل على صاحب الفرج صلى الله عليه وعلى آله. اللهم يا ربي بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى طاهر قلوبنا من كل وصف يبعدنا عن مشاهدتك ومحبتك، وأمتنا على السنة والجماعة والشوق إلى لقائك يا ذا الجلال والإكرام. alhamdulillahi rabbil alamin. Nin baara in bɛɛ lajɛlen kuncɛli kɛra ka don kaburudonba kɔnɔ ni ka binw siɲɛ, ka kaburudon sanuya, banbaatɔ bɛɛ lajɛlen k'u dayɔrɔw lafiya, ka bɔ nɔgɔw ma, ka bɔ binw ma, k'o kɛ hinɛ ye ka se Muhamadul Madani Haidara ma, k'a kɛ barika ye ka don kɛnɛ sigibaw la. O y'u ka nisɔndiya kumaw fɔ nin kɛnɛ in kɔnɔ ka baara kuncɛ. An ka jɛ an k'o sera ɲɔgɔn fɛ. O la Abidjan Nord 1 ni Nord 2, Fédération Nord 1, Fédération Nord 2, o farala ɲɔgɔn kan ka mini tamani labɛn comme san o san an b'a kɛ ka kɔrɔ cogoya min na. Alhamdulillah, an karamɔgɔ o min ye an ye jɔyɔrɔ denkɛ ye, o min ye Mamadi Madani Haidara ye. A fatɔla ka bɛn wagati min na san o san n'o wagati sela, an bɛ mini tamani labɛn an yɛrɛ ka cimetière la yan, o min ye cimetière Abu Bawule. San o san o ye laada ye. Organisation sécurité ka fara an ka ɲɛmɔgɔw kan, an bɛ fara ɲɔgɔn kan. An bɛ baara daminɛ, dɔw yɛrɛ n'i y'a filɛ sécurité dɔw yɛrɛ nana depuis 5 heures, dɔw nana 6 heures, dɔw yɛrɛ nana 7 heures. Depuis sɔgɔma o bɛ baara la, o bɛ ka kaburu bali ye sɔgɔma tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, ni yɛrɛ nana u ka baara kɛ n'o ye tiɲɛna vraiment a bɛ mɔgɔ nimisi wasa. An bɛ organisation sécurité fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la o fédération fila ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen
an b'o fo ka tila k'an ka fédération bureau yɛrɛ fo o bureau 2 bɛɛ an b'o fo ani nanbaga bɛɛ lajɛlen fo denmisɛn ni mɔgɔkɔrɔba o fɛn o fɛn o yɛrɛ sɔrɔ yan ni abu cimetière la kɔnɔ yan sɔgɔmada na an ka foli bɛ lase o bɛɛ lajɛlen ma vraiment kumajan t'an bolo seulement an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn an nana minnu da yan an b'a ɲini ala fɛ ala ka hinɛ o la ala ka yafa k'o ye an yɛrɛ bɛna taa o sɔrɔ don min na an ni ala cɛ ka di ala k'o kɛ ala k'o kɛ ka ala yɛrɛ kama a ko k'an karamɔgɔ yɛrɛ hɔrɔma kosɔn alhamdulilayi folikan min bɛ dɔrɔn an bɛ o fo dɔrɔn tiɲɛ yɛrɛ la n'i ko bɛ sécurité fo o foli da t'an bolo tiɲɛ yɛrɛ la ala yɛrɛ y'a ye ka ban o ye foli kun bɔ i b'a dɔn an ye baarakɛ minnu yɛrɛ minnu labɛn a ma labɔli kɛ i y'a ye mɔgɔ bɛ ka baarakɛ minnu réclamer an yɛrɛ ye dɔw commandé an ye dabaden mɔgɔ commandé sisan u bɛ n'a di mɔgɔw ma tuguni ka baara continuer toujours baara ma jɔ fɔlɔ relation sécurité tiɲɛ na k'a fɔ ko an b'o fo o foli da t'an bolo mɔgɔ min bɔra sɔgɔma 5 heures ka na baara daminɛ fo nin l'heure in na i b'a dɔn yen dɔrɔn anw da ka dɔgɔ o foli la o y'a kɛ karamɔgɔ min kosɔn min y'an karamɔgɔ a Seku Seri Usman Madani Hayidara ye wa karamɔgɔ de bɛna dugawu k'an bɛɛ ye wa ala yɛrɛ ka an nafa ni karamɔgɔ yɛrɛ barika ye karamɔgɔ ka dakuru ɲɛ kelen de ye nin mɔgɔ jama ninnu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan wallahi bon mɔgɔ dɔw bɛ yen olu nana o ka mɔgɔw da yan olu yɛrɛ t'a dɔn san joli olu yɛrɛ t'a dɔn yan ko kaburu yɛrɛ bɛ bali olu yɛrɛ t'a dɔn yan ko i bɛ bɔ i ka so la yɛrɛ dɔw yɛrɛ t'o dɔn relation sécurité le bɛ nin kɛ san o san o bɛ yirisun dɔw bɛ yen walima u bɛ dingɛ dɔw datugu kaburu so dɔw datugu i hakili ma a ka bon hakili ma bon e yɛrɛ ɲɛ b'a la kaburu dɔw sɔgɔsɔgɔlen don anw de b'o bɛɛ datugu ka fara ka yɔrɔw bali ye tiɲɛ yɛrɛ la k'a fɔ ko sécurité fo da le bɛ nin o da t'an bolo quoi bon an b'o foli to karamɔgɔ yɛrɛ bolo a ka sécurité fo dɔrɔn voilà. an bɛ bi sɔgɔmada min na an bɛ ala barikada kɛnɛ kan ni ala waleɲuman dɔn parce que nin y'an ka laada kɔnɔ kabini ala sɔnna ala y'a ka latigɛ bolo ye an karamɔgɔ kan n'o ye Mohamed Madani n'o ye fa ye kabini a bange a fatu san fo kana se ɲinan ma Abidjan fédération kabini kumana min na an bɛɛ faralen bɛ ɲɔgɔn kan an y'a kanu ka tasibila kɛ ka ɲɛsin a ma ka na cimetière la tɔnden bɛɛ lajɛlen ka na fara ɲɔgɔn kan ka dugawu kɛlan kɛ a ye ka kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin a ma ani silamɛfile bɛɛ lajɛlen ala sɔnna an y'o baara daminɛ ɲinan ta an y'o boloda ka bɛn bi ma ka bɛn a yɛrɛ ka bangeli a fatuli san kunbɛn ma ala sɔnna komi ala sɔnna fédération tilala mɔgɔ t'a bali k'an ka fara ɲɔgɔn kan fédération Abidjan Nord 1 ani Nord 2 ala sɔnna ma bi olu de fara bɛ ɲɔgɔn kan ka ni ziyara boloda n'o ye Abubu ani Ajɛmu ye ala sɔnna a karamɔgɔ ɲɛmɔgɔ n'o ye tuma dɔ la an karamɔgɔ Imam Jara Abdulayi ka fara an yɛrɛ kan ala sɔnna a n'an ka karamɔgɔ bɛɛ ka fara tɔnden bɛɛ kan sɔgɔmada na sécurité ka fara cɛ ni muso bɛɛ kan kabini 7 heures u nana ka na kaburu saniya ka yɔrɔ bɛɛ bali ka a bɛɛ kɛ propre tuma dɔ la olu y'o baara kɛ karamɔgɔw fana nana ka bɔ fan bɛɛ fɛ an fana nana ka na kuranna kalan ka dalayiru kalan k'a kɛ hinɛ ye k'a kɛ nɛɛma ye ka se silamɛfili bɛɛ lajɛlen ma vraiment an wasala kosɛbɛ an sabala parce que an ka laɲini cogo min na a kala ten jama bɔla fan bɛɛ fɛ ka na an sɔrɔ ani kanubagaw ani jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen nana vraiment an fana tun bɛ siran min o tun ye sanji ko ye ala fana sɔnna sanji ka waati to an ye baara bɛɛ lajɛlen kuncɛla bonya kɔnɔ wasa kɔnɔ karama kɔnɔ bon vraiment an fana an ka dugawu boloda cogo min na dugawu fana kɛra ten kuranna dugawu kalala dalayiru dugawu kalala miyatɛ ni wawayidu ala sɔnna ma o bɛɛ kalanna bonya kɔnɔ karama kɔnɔ vraiment parce que a kalanna cɛ min tɔgɔ la n'o ye Mohamed Madani ye vraiment ale ma tana tiɲɛ Mohamed Madani kɛla duwɔden a ye ala ta kɛ ka tila k'a fa n'a ba k'u ladon k'u ka hakɛ dafa ala sɔnna n'o ka kɛnɛ na ala tɛ sɔn ka nagasi bɔ a la o la baara bɛɛ ɲɛna ka duwawu kɛ fa ye ka duwawu kɛ silamɛfili bɛɛ ye k'a fɔ ala ka hinɛ o bɛɛ la ala ka yafa bɛɛ ma alhamdulilayi rabbil alamin ala sɔnna ma an sera ka kuranna siɲɛ 1 kalan ani dalayiru siɲɛ 2 ni ala sɔnna ka fara sɔlatu caman kan ka fara kulalaw siɲɛ caman kan min se ka dafɔ ala sɔnna ma sɔgɔmada na an y'o baara kɛ ni karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen ka bonya la ka yamaruya kɔnɔna na inshallah alhamdulillah kumakan laban min ne bolo o de ye dɔrɔn ka ala dali dɔrɔn an ye kuranna min ni dalayiru min kala ka ɲɛsin tabaw ma ka hinɛ suma ka nɛɛma suma yarabi ala k'o kɛ o la kuma labanna k'a fɔ dɔrɔn an bɛ baara min na an b'a lɔn ko baara lankolon tɛ an b'a lɔn fana tuguni silamɛfile bɛ hɛrɛ sɔrɔ ni a ye parce que cɛ minnu nana kɛ
muso minnu nana kɛ minnu k'u yɛrɛ di ala ma ka layiru ta ka dafaw ni ala cɛw sego damayira bɛɛ lajɛlen na o cɛw le nana kɛ o musow le nana kɛ an ma tamakiya fiyewu k'a fɔ ala sɔnna su bɛ hɛrɛ sɔrɔ an minnu fana nana kala fana ni ala fana sɔnna ma anw bɛ hɛrɛ sɔrɔ tuma dɔ la ka dugawu jaabi ni musa jaabi sɔrɔ an b'a ɲini ala fɛ ala k'a kɛ ten san caman bɛ ala bolo ala k'a d'a ma an ye ɲinanta kɛ hɛrɛ kɔnɔ cogo min na ka san wɛrɛ ta yira an na hɛrɛ la ten yala bɛ ala k'o kɛ k'an ye san wɛrɛ ta kɛnɛ kan yala bɛ ala k'o kɛ fédération fila min yɛrɛ fana farala ɲɔgɔn kan k'a kɛ yala bi k'an ka tɔndenw ka laɲini bɛɛ sabati an bolo ka tɔn ni laɲiniw dafa an bolo k'an kɛ ka tɔndenw fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ni kelenya kɔnɔ ka don da kelen ka bɔ da kelen tiɲɛ kan yala bɛ ala k'o kɛ an karamɔgɔ ɛsɛri siri usman mara hɛdra hali bi ala k'an mɛn ɲɛfɛ ala k'an mɛn kɔfɛ a kala ma ɲɛmɔgɔ ɲuman ala k'an ka mɔgɔ ɲuman ye ala kana juguba na ala kana jugu sanna a ka denbaya n'a ka denbaya ala k'an bɛɛ lataga ala k'an mɛn na ala k'o kɛ n'a ka ala ya bonya kira kanu kosɔn sɔli ala alhamdulilahi rabbil alamin an badenw an y'a fɔ a ye cogo min na kɔrɔfɔ daminɛ la k'a fɔ nin an ye Abidjan fédération nord 1 ani 2 silamɛya dɛmɛtɔn jɛkuluba min bɛ diɲɛ kɔnɔ Jamiyatu Ansarudin laada do u bolo u bɛ hinɛ ɲini kɛnɛ sigi ni ka ɲɛsin Fata Tamani an karamɔgɔ ani an karamɔgɔ denkɛ sanuma min seginna ala ka hinɛ la a fari funinen hakilila tigɛlen ni a ka jogo ɲumanya ye kɛnɛ min sigira ale tɔgɔ la ka kɛ hinɛ ɲini ka se a ma min sɔrɔla o kɛnɛ kɔnɔ o de kun ye nin ye k'aw fo ka wale ɲuman dɔn sanga ni waati aw ka ɲamadali la ala wele minnu kɛra sarakati minnu bɔra ala k'a kɛ hinɛ ye ka se daba kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Muhammadul Madani Haidara almarhum foli la kumaba an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an b'a ta ka di silamɛya ɲɛ jɔyɔrɔ ani silamɛw ɲɛ jɔyɔrɔ ma an fa n'an karamɔgɔ a se Yedu Sharif Usman Madani Haidara ko ala k'a n'a ɲɛmɛ ɲɔgɔn na shukran lakum ala ka tanga kɔnɔ. Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolomba uyo tinya wilila fala ka chideme tinya wilila saraga jubu bomori tinya wilila